ngalon di se ka tieme tinya wele la fala ka chideme tinya wele la ngalon di se ka tieme tinya wele la fala ka chideme tinya wele la ngalon di se ka tieme tinya wele la fala ka chideme tinya wele la namara shikolo mawe tinya wele la fala ka chideme tinya wele la sara ka jugu bomori tinya wele la أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ثم الصلاة والسلام على منبع العلم وينبوع العالمين وآله وصحبه أجمعين. مشاهدين الكرام سلام من الله ورحمة من لدنه وبركات. أنبال ما شريف لا تيفي لجبا ومالكونو أني مالكوكا أنت سيغانتي نينيكا غفولنا غوالي نماندون كروكرايا أو يسانا أني واتي بلا جلي بواجولي كنكا أمي ماليفا باكونو باماكو sigida flana na nyare la ka ofeino ala kira kisi nema bama aba fanyena aga kuma kan sanumauna awla moko son heremande mogoye mogo mi na ye kurane kala ninga klaka mogo were kalana ode hokumu ko nana an balmam so flatene jalo nale jamiyatu ansardin alislami tondendo na sigiyoro belendo olandi ka ofeino ala ya latige aye kurane kala ninga ji whatsapp sanfe akaramogo fe Daw Suleiman Touré nale yere sigiyoro belendo divo Abidjan ka ufeino kasanga akasenga lafiya boma Mali jamana konana aye wele bla balimaw sinjiw jenyogon kana aka kurana jigin kene sigi nyare la ka ufeino ka be samedi ma juwe kalo konana samba fla antani kononto niga bara nyemogoya ana bunyena karama takadi an karamogo dengema a Seyid Sherif Ahmed Tidiane Haidara kasanga jangne bugu komite ansaru ani nyarela komite ansardin mogo ka tegedi nyogoma konana bara nu yere nu dona ni folikaw lase jamama ani sheria kaw Shrifla TV togola nene aw anga je anga nyamada o soraleum fe pa ni ya fo mogo mina ka ko mogo ka te ka corona kala ini mogo mi yere ma nyonye fe ka corona do togola ni ya fo mogo nyana abe bala mogo la ko jugu don wala anana kana ale kumbe ani ivarnya karamo we ni baraka nyongo fe na la karamo olu sigilen dule ni olu be ya wala ay bara inda ka di jangne bu comité ma ko jangne bu comité ka alabe an tat ni to ne munu be jangne bu la munu be ni olu be ka an karamo sirusuna man haydara ka deme wala ay akota ka di olu ma ko an ga ni bara na be nga an gelente an fles gida dola ni o communité na la an tar to ne o fana be nyaare la ya ani olu de be biaka bara ni ke nyongo fe wala ambe na baga bela jenefo neta ye ka bo ka pmanya fo mo nyana sigire ko mi natla o fole anyana ni ka ambe lo muzo ale corona kala wala ani mo mi o bara ni ke nyongo fe wala pma be na di olu mo ko kan ka keke to mi na wala ko to be la o la bandula me pma re sigire no nyonga to mi na o sebele me Alassane Cissé bolo do ne be na micro di Alassane Cissé mo don ale be na wala bara kan ka ke to mi na wala ambe France gele no ka mo mi ngono ni o be kene re bunya oye angara mo denga ni oye Sirisu Tidiane Haidara na la lebe ko fe kana kene be bunya ni mo do we kene be bunya ni ale ni ala sona na ale na dron ibaye do be fara kene re bunya ka katukumbal ma ke ka kuma na no Bakari mari boy donc akila sigikun donc am siga kan anya fo bela jele ambal mamso flatene jalo donc ni am bela jele sigle no ale to la wulaina donc nala sona ambal mamso yin ame dom na ko mbi jangana bugu tonde ne do mais aski Europe le me pays bama ni o Hollande faraja jamana donc ale ni ambal ma ke were de be o nyogon don internet sans fait donc ambal ma ke fane am sari ale be Côte d'Ivoire dibo o kele nga nyogon don o bela jele nga klina kera kele ni ore baraj me psega ke pour que islamia psega tanya chogom na nga siga nga islamia don chogom na do aklina chama ko mete moni nyogon che o lambal ma ke noy karamogoy atoy Daw Suleiman Touré kabo divo donc amba fa le gabili kayre ira jamana Daw Suleiman voilà donc ni ne karamogo kay donc ambal mamso watin wati ak meto wa dina nyin ngali ke an karamogo la noy Touré do la karamogo nana fo alewe karamogo ko noy Sherif Ousmane Madan Haidara ali on digimina ore kana jega di mogo mu ka dun iko degi jega minena donc o srafe
ako sani kuma bɛ ale de ka to ka jaabi di an balimamuso ma donc a b'an balimamuso tigɛ minɛ donc pour que a yɛrɛ ka se ka a ka autonomie sɔrɔ a yɛrɛ ka se ka kuranɛ kalan yɛrɛ ka ban donc fo ka se kɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen ma donc o sira fɛ o y'o baara daminɛ ale de kɛra kalanden fɔlɔ ye min ye baara in daminɛ an karamɔgɔ bolo mais an bɛ don min na komi bi kalanden min se mɔgɔ 60 ani dɔɔni ma et puis kalanden ninnu o tilalen don diɲɛ dugu caman de ni ɲɔgɔn cɛ donc ale de kɛra mɔgɔ fɔlɔ ye fana donc min b'a la ka kuranɛ jigi ta donc o sira fɛ n'ala sɔnna wula in na programme b'an bolo cogo min na an ka point fɔlɔ n'ala sɔnna an bɛna micro di ɲarela comité olu ka délégation min bɛ kɛnɛ kan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. An tilenna hɛrɛ la ala k'an si hɛrɛ la an bɛ nabaga bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔ mɔgɔ sen y'a yɛrɛ se nin kɛnɛ sanuma in kan ka n'an ka kɛnɛ ɲɛnɛmaya an bolo an bɛ bɛɛ lajɛlen fo o kɔfɛ an bɛ foli fɔlɔ jɔn na o y'an ka sababu ɲuman ye n'o ye Asheid Sherif Usman Madani Haidara ye ale min sababu la an bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn dɔn an minnu tɛ fa kelen ye an tɛ siya kelen ye an tɛ jamana kelen ye ka balimaya don anw ni ɲɔgɔn cɛ an b'a fola ka barikada o kɔfɛ an bɛ sigi min na sigi kun yɛrɛ n'o ye an balimamuso ye Filatɛlɛ Jalo n'an b'a wele mama an b'a yɛrɛ fo ka barikada k'a ka comité denw fo n'o ye Janginɛbugukaw ye ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ tanu ka bɛɛ barikada alhamdulilayi nin ye koba de ye nka nin tɛ balana ko ye an karamɔgɔ ye nin de laɲini n'o ye Asheid Sherif Usman Madani Haidara ye ko adamadenw bɛ se ka bɔ dibi la cogo di ka bila yeelen na o la an b'an ka karamɔgɔw fɛnɛ fo mun y'u ka yɛrɛ bonya guloki bɔ k'a da ka fara karamɔgɔkɛ in kan ka ala ka diinɛ dɛmɛ a t'u dɔw yeelen dɔn yɛrɛ a dɔw mana wajuli kɛnɛ sigi a dɔw bɛ dugu tuubi fi sabilillahi u y'a k'u yɛrɛ ala k'a n'u sara o la kuma foyi tɛ anw da ni nisɔndiya tɛ komi kɛnɛ sigikun fɔra ka ban anw tɛna an da don o la an bɛ an ka karamɔgɔ yɛrɛ fo divoka Dawuda Solomani Ture min kɛra sababu ye ka an sigi ni kɛnɛ in kan Filatɛnɛ ka kɛnɛ in kan n y'o de fɔ olu minnu jɛr'u ka bonya kɔ fi sabilillahi u dayɔrɔ laban kama u y'a k'u yɛrɛ u m'a kɛ Haidara ye o la nin ye ɲarela comité ka dakurunya kelen foli ye an ka président bɛ yan a ye ne de yamaruya n ka kuma ne y'ale ka dangan ye n'o ye Elaji Bakari Jara ye salamu alaikum wa rahmatullah ta'ala wa barakatuh. An tilela hɛrɛ la ala k'aw la hɛrɛ d'an ma ala k'an ka bato kɛlenw minɛ an bɛ kɛnɛ min kan nin ye kɛnɛ barikama ye ala yɛrɛ ye nin fɔ kuranɛ jigi maa o maa sera ka kuranɛ kalan k'a dɔn ka tila ka maa wɛrɛ ladɔnniya la maa si tɛ sara sɔrɔ diɲɛ na a sara belebeleba diɲɛ na o ye hɛrɛ ye a belebeleba ala k'o kɛ alijinɛ a nɔgɔya ne ni silamɛ bɛɛ lajɛlen o de tun bɛ ne fɛ ka fɔ silamɛw wasalamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله ولي الصالحين ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدي وحبيبي وبشيري ونصيري وشفيعي محمد بن عبد الله عليه صلوات الله وعلى سائر الأنبياء والمرسلين وعلى آل كل منهم بالإحسان إلى يوم الدين. معاشر المسلمين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أبدا السلام الله تعالى فوق بركة سندي كلاني فاما بين توي ما سمي الدمنا نول باللبا أنصلي محمد صلى الله عليه وسلم أني نبغى جمانا مسلما أنبا بلا جلفو أني فلاوي نيمنا أوددو أون بولا كوكو ديفوار كان فرا أنكرموكا كان بالممسو بسم الله أيالك كتابو مي كلام القرآن يوي أين فرا نيوكا كودو كنيو بولو نبارا يبلا جل سبابو بولا ميني على مغمي دان كاكم مأمورو يه أنك أصرين كونو نولي الشريف عثمان مدن حيدرا المرشد الداعي على الكتاب والسنة سعدوزي وزا نيشو ربين صدير
a b'an kabakoya ka segin k'an kabakoya ala ye kabako jira an na a la minnu bɛɛ tɛ se k'a langali nka o kabako a dɔ le ye ka mɔgɔw kalan interneti kan i ɲɛ mun ye o min ye fiyewu k'u la faamu ala ka kitabu la o ye Haidara ka kabakoba dɔ ye o la n badenw masalajan o tɛ ne fɛ ban o de ka nabaga cɛman n'a musoman bɛɛ fo ka dugawu kɛ aw bɛɛ ye an sigira hɛrɛ la k'an wuli hɛrɛ la ala m'o kɛ la ala ka bɛɛ laban ɲɛ ala kɛra hɔrɔma kama sɔli ala bisimilahi rahmani rahim allahumma salli ala sayyidina muhammad wa ala ali muhammad wa sallim allahumma salli ala sayyidina muhammad wa ala ali muhammad wa sallim allahumma salli ala sayyidina muhammad wa ala ali muhammad wa sallim en balma assalamu alaikum an sigira hɛrɛ yala bala k'an wuli hɛrɛ la yana nganga bara damina manga folla sa ngaramɔgɔ ma o min kɛra sababu ɲɔgɔn k'an bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan hali ni y'a sɔrɔ an tɛ kabila kelen an tɛ jamana kelen an bɛ karamɔgɔ fo karamɔgɔ folen kɔfɛ an bɛ quartier min na comité ɲarilakaw an b'u fo an bɛ alimanakaw fo ka dugutilakaw fo ɲarilakaw folen kɔfɛ an yɛrɛ ka comité n'o ye comité Janganbugu ye an bɛ Janganbugu ka bɛɛ lajɛlen fo k'an balakaw ka commission fo ne ba Fatu Jara n'a ka mɔgɔ an b'o bɛɛ lajɛlen fo olu folen kɔfɛ an b'an ka foli lase an ka ɲɛmɔgɔba ma n'o ye Alhaji Modibo Jale a nana an ka kɛnɛ bonya an b'a fo o bɔlen kɔfɛ an b'an ka organisation mɔgɔw fo n'o y'an ka ko labɛnnaw ye ani Zikirila an b'o fo o bɔlen kɔfɛ mɔgɔ mɔgɔ se i yɛrɛ se kɛnɛ in kan yan an bɛ bɛɛ fo i bɔyɔrɔ la ani jamu o bɔlen kɔfɛ an b'an ka foli ɲɛsin an yɛrɛ sigikun sababu ma n'o ye filamuso ye Filan Tɛnɛ Jalo a bɛ fila ka misi di ne yɛrɛ ma sabula ne tɔgɔ lalen don filaw la Sanba Kulubali mais filaw n ka misi juru b'u la an b'a fo bon ne kɔni min fɔ kɛnɛ in yɛrɛ kan vraiment n natɔ kɛnɛ kan an bɛ ka min visili min jateminɛ o ye n'i bɛ baara la i k'i jija k'a kɛ a kɛbaga yɛrɛ yɛrɛ de ye an y'o misaliya sɔrɔ an balimamuso la n'o ye Jalo ye vraiment n'i bɛ baara la kana kɛ ko n b'a la ten k'a kɛ kanu na ani cɛsiri la donc a y'o de waleya o de kosɔn an sigira ka kɛnɛ ka bi a ka cɛsiri ani baara kanu o résultat de ye nin jaabi ɲuman ye bon n tɛ se k'ale fo n tɛ ɲinɛ Sise fana kɔ quoi Sise ko bɛɛ n'a sababu don Sise fana vraiment denmisɛnnin ɲuman don mɔgɔ min don a sabalilen don hakilisigi b'a ka kow la o de y'a to an balimamuso ka kɛnɛ fana ale ɲi b'a sababu la ale ka cɛsiri n'a ale ka majigi an b'a fo a ye baara min kɛ yarabi ala k'a sara la an yɛrɛ min nana kɛnɛ kan ala k'an yɛrɛw sara kɛnɛ in sigili ala ka barika don an yɛrɛ bɛɛ lajɛlen la ka barika don an balimamuso yɛrɛ la an b'an ka karamɔgɔ fana fo n'o ye Côte d'Ivoire karamɔgɔ ye vraiment an b'a fana fo a n'a taamaɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ko min man kɛnɛ yarabi ala k'o ka bana kɛnɛya ala ka ko in barika don an bɛɛ lajɛlen la ka baraji dɔ se an yɛrɛ karamɔgɔ ma o min kɛra sababu ɲuman ye ka baraji dɔ se karamɔgɔ yɛrɛ ma ala k'an ka ko laban ɲa ka kɛnɛ sigi hɛrɛ la k'a ba hɛrɛ yarabi ala k'o nɔgɔya sallallahu Muhammadu an b'a fo an ce an bɛ ala fo ka ala waleɲuman dɔn ala min sɔnna k'an sigi nin kɛnɛ kan an bɛ sɔli kiraba in kan ala ka kisi ni nɛɛma jidi kira n'a somɔgɔw bɛɛ lajɛlen kan a n'a kanubagaw a n'a somɔgɔ ɲumanw bɛɛ lajɛlen n'o bɔra yen an b'an ka sababu ɲuman fo n'o ye Seydi Serifu Usumani Madani Haidara ye ale min sababu la ne ni aw anw ɲɛ yirala nin kɛnɛ in kan an b'a fɔ Haidara ye k'a ni ce ale min ye jaralakaw ni kulubalilakaw bɛɛ jɛ fa kelen ba kelen na k'a sɔrɔ an tɛ bɔ yɔrɔ kelen na an tɛ bɔ jamana kelen na an tɛ bɔ quartier kelen na an b'an karamɔgɔ fo ala k'a sara hɛrɛ la ala ka si ni kɛnɛya ni labanko ɲuman da an n'a ma ala k'an n'a kɔrɔta a ye anw fara ɲɔgɔn kan cogo min na ala k'a ka denbaya fara ɲɔgɔn kan ten a y'anw kanu cogo min na ala k'a ka denbaya kanu ten ala k'o kɛ kira bonya kama bidon barika kama sɔlila rasuli n'o bɔra yen an b'an balimamuso fo n'o ye Filan Tɛnɛ Jalo ale sababu la an sera nin kɛnɛ kɛ yan mais comité ka ca kɛrɛnkɛrɛnnenya an bɛ yɔrɔ min na o ye Ɲarela ye ale ye commune D ye an Janginɛbugu an ye commune 1 de ye a ye comité bɛɛ lajɛlen na a ye commune 1 kanu basaw sirifikɛ bɛ commune 1 na k'i t'i tɔgɔ sɛbɛn an ka comité la donc a ko ŋaniya ɲumanya o de kama Janginɛbugukaw bɔra ka na fara kan a ka nin kuranɛ durusi in na an b'a ɲini ala fɛ ala ye dɔɔni min kalifa la ala ka dɔɔni in jidi a ye dɔɔni min d'a ma ala k'o k'a nafala ye a ye minnu jɛ a la ala k'a kɛ muso in yɛrɛ bonya kama ala k'a nɔgɔya an yɛrɛ ye ka kalan cɛsiri d'a ma ala kana sitanɛ sago sɔrɔ an na ni kira bonya ye salila rasulu yan'an ka taa yɔrɔ jan an bɛ fɔlɔ ka ala tanu ala min ye anw kɛrɛnkɛrɛn k'an kanu ni nin kɛnɛ nin ye
an b'a ɲini alaba in fɛ ala ka kisi nɛmɛ ji di kira muhamadu n'a somɔgɔw kan o kɔfɛ an b'an ka sherifu fo n'o ye kira muhamadu somɔgɔ minnu b'an bolo ala ka dugukolo ka bi kɛrɛnkɛrɛnyala sherifu usman madan haidara a n'a ka denbaya sanuma olu minnu kɛra silamɛya jigi ye dugukolo ka bi olu minnu y'u jɔ ni ala ka diinɛ ye ka ɲɛfɔ jɔnw ɲɛna minnu mako b'a la a tiɲɛ kan a sɔngɔ mana bɛn fɛn o fɛn ma u jɛnna n'a ye an b'a ɲini ala fɛ ala k'an n'u dɛmɛ ala k'an n'u ka laɲiniw sabati hali bi ala k'u kɔrɔta ala k'u wasa u juguw kan o kɔfɛ an bɛ an karamɔgɔ fo n'o ye karamɔgɔ ture ka bɔ Côte d'Ivoire ale min ka baara fɛnɛ bɛnna anw kalanni ma groupe whatsapp sanfɛ ala ka kɔrɔ ne la o kɔfɛ an bɛ a kɔnpaɲɔnw fo minnu y'u ka baaraw bila ka tugu a kɔ ka bɔ Côte d'Ivoire ka na fɔ Mali la anw fɛ yan an b'u fo k'u waleɲuman dɔn ka ɲini ala fɛ u ɲuman nana cogo min na ala ka segin n'u ɲuman ye ten min fari man diya la an b'a ɲini ala fɛ hali bi ala ka farikolo lafiya di an ma n'an bɔra yen an bɛ an ka invitew bɛɛ fo mɔgɔ mɔgɔ y'i sen bɔ yɔrɔ yɔrɔ ka se yan an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen bila a bɛɛ la k'an ka alimamiw fo minnu y'an sɔrɔ kɛnɛ in ka yan ka yan dugutigiw fo ka maires fo ka autorité administratives fo o kɔfɛ an bɛ organisateurs fo aw yɛrɛ ɲɛ bɛ yɔrɔw kɛcogo la minnu y'an dɛmɛ ka baara in sigi sen kan n'olu ka cɛsiri tɛ n'alema la sigi a tun bɛ gɛlɛya n'an bɔra yen an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen bila an sariw ye ka daminɛ président international la fo ka se président national ma n'ale yɛrɛ b'an kɔrɔ yan bi ale sɔnna ka na fara an kan k'an ka kɛnɛ kɔrɔta k'a fanga di an ma an bolo an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen k'a la n'o y'an karamɔgɔ ye Modibo Jalo n'an bɔra yen an bɛ foli bila TV Sherifila mɔgɔw la olu minnu fɛnɛ nana fara an kan k'an ka kɛnɛ kɔrɔta o kɔfɛ an bɛ foli kɛ an kalandenɲɔgɔnw la groupe sanfɛ n'o ye diinɛ kalanso ye kɛrɛnkɛrɛnyala an ka présidente n'an b'ale yɛrɛ ka kɔrɔnajigi kɛnɛ kan an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen k'a la a ka cɛsiri a n'a ka wulikajɔ ala ka diinɛ nɔfɛ o dogolen tɛ anw na kɛrɛnkɛrɛnyala an b'an ka musobaw wɛrɛ fo minnu ye groupe bureau mɔgɔw ye an balimamuso an'an ka sherifumuso Seyida Astan Haidara Faransi nin wagati in na an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen bila la Seyida Jɛnɛba Job ale fana bɛ Faransi nin wagati in na an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen fana bila la ninnu ye musobaw ye minnu yɛrɛ di nin baara in na kosɛbɛ o kɔfɛ an bɛ groupe laden bɛɛ fo olu yɛrɛ tɔgɔ la n'an bɔra yen a balimakɛ de don a n'a denkɛ a n'a ka kalandenni Adama Jara ka bɔ Mali la yan ala sɔnna an sigiyɔrɔ bɛnna Espagne ma nin wagati in na an ti kuma janya komi aw y'a faamu ka ban an sigira an balimamuso n'o ye Filatɛnɛ Jalo ye n'an b'a fɔ a ma ko Tandi Mama ale de ka kɔrɔnajigi kɛnɛ kan Tandi Mama de ye groupe in président ye n'o ye diinɛ kalanso ye diinɛ kalanso groupe de don whatsapp sanfɛ min sigira karamɔgɔ Haidara kanubagaw ani ansariw yɛrɛ fɛ mɔgɔ minnu u ma deli ka ɲɔgɔn d'u ɲɛ la u farala ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn ɲini ka ɲɔgɔn ye internet sanfɛ kɛrɛnkɛrɛnyala Facebook sanfɛ fo ka se whatsapp yɛrɛ ma e bɛ mɔgɔ dɔ ye sisan karamɔgɔ Haidara ka photo b'a ka profil la walima a ka profil la e b'a dɔn nin ye karamɔgɔ Haidara kanubaga de ye i bɛ message bila o ma an ye ɲɔgɔn dɔn ten k'a dɔn nin bɛɛ ye serifukɛ kanubagaw de ye donc an bɛ se ka mun kɛ pour que ka serifukɛ in ka welekan dɔw jaabi n'o welekan dɔ ye kɛrɛnkɛrɛnyala ko anw ka kalan parce que a ye min ɲini ansariw fɛ o de ye anw ka kalan ye parce que kalan de bɛ mɔnɛ bɔ o exemple bɛ kɛnɛ kan n'i ye karamɔgɔ Haidara yɛrɛ ye bi hali bi a sigilen bɛ Bankɔni Kuluju in na a b'a ɲɔ la yen u bɛ ci a la u bɛ tila k'a to yen a kalanna de a bɛ min fɔ a b'o si dɔn a bɛ min kɛ a b'o dɔn o de la hali bi a bɛ yen an b'a ɲini ala fɛ hali bi ala k'a to yen ala ye bonya min jama ala ka bonya nin to a ɲɔ la fo ka se lahara dɔw ma n'an bɔra yen an ti kuma jɛnya an bɛ a yira mɔgɔw la k'a fɔ groupe laɲini dɔ kɛra min ye o de ye ka yira étrangers la walima aventurés la ko aventure tɛ mɔgɔ bɔ ala fɛ k'a fɔ n taara tungan fɛ o t'a yira k'a fɔ ko i sen bɔra ala ko la komi an y'o de ye tunkarankew la ka caya mɔgɔ caman bɛ yen n'u sera Europe surtout Europe o b'u ɲinɛ ala ko kɔ olu miiri la olu sen tɛ ala ko yɛrɛ la bilen comme a ka yɛrɛ ye ne sɔrɔ yen parce que kuma min na ne sera Espagne ne jiginna dugu min na o Valence de n jiginna minnu fɛ yen seli wagati sera n y'a ɲini ka seli ma seli tabi yɛrɛ sɔrɔ n bɛ seli min ka fiyewu n ye n ka fani dɔ bɔ ka n seliw kan yanni seli ka ban n ye dɔw mankan mɛn ko nin bɛ seli dabila yan ko a ɲɔgɔnna caman nana jamana in kɔnɔ yan n tilalen seli la n y'o ɲininka a ye mun fɔ ko n bɛna seli dabila yan ko n ɲɔgɔnna caman tɛmɛna yan ne ko n ko o tɛ ne ye o ye ne ɲɔgɔnnaw ye o tɛ ne ye mɔgɔ min donna seli la k'a sɔrɔ o ma seli dɔn o de b'a bila mais min y'a dɔn ka sɔrɔ ka don a la o t'a bila donc o la k'a yira an ɲɔgɔnna aventurés la i mana kɛ aventuré i mana kɛ tungan fɛ o kɔrɔ tɛ k'i tɛ silamɛya la silamɛya bɛ kɛ yɔrɔ bɛɛ fɔ u seginn'u ka kuma kan ko ne ɲɔgɔnna caman tɛmɛra jamana nin kɔnɔ
ko mina sel dabla yo de fuye mɔgɔ bɛ sel dabla mɔgɔ min donna sel la k'a sɔrɔ o ma dɔn ni donna fɛn na k'a sɔrɔ i tɛ kun dɔn a la ni sɛgɛnna i b'a bila mais min y'a dɔn ka don a la k'o t'a bila anw t'a bila parce que an y'a ta yɔrɔ min na an m'o yɔrɔ dɔn an y'a ta serifuw de dɔn Cheikh Usmane Madani Haidara ale de ye ala ka kɔrɔnɛ kɔrɔta ka jɛn ni ala ka diinɛ laseli a tiɲɛ kan a sɔngɔ mana bɛn fɛn o fɛn ma hali n'o kɛra ale sali ye ko a jɛnna n'o ye o de la an bɛ tila ka wele min fara o kan an y'o de fɔ an b'o de bila an ɲɔgɔnna denmisɛnninw ma u k'u janto u yɛrɛ la u k'a dɔn k'a fɔ réseaux sociaux mako wɛrɛ b'a la nafa wɛrɛ b'a la min tɛ mɔgɔ lagosi ni nkalontigɛ ka da ye mɔgɔ la b'a la Italie b'a la Côte d'Ivoire b'a la Hollande b'a la Kuwait b'a la Algérie Mauritanie Mali fo ka se Côte d'Ivoire yɛrɛ ma kalanden bɛ mɔgɔ 60 ɲɔgɔnna la bi donc karamɔgɔ yɛrɛ mako bɛ mɔgɔ minnu na o de mɔgɔ minnu yɛrɛ ma deli ka don kalan na fiyewu olu de ka di karamɔgɔ yɛrɛ ye k'a fɔ ko denmisɛnnin ma mandarisan kɛ karamɔgɔ yɛrɛ bɛ minnu fɛ o de i tɛ se sɛbɛnni na i t'a kalan dogo dɔn ale mako b'olu de la yɔrɔ jan fɛ k'i kalan sɛbɛnda la ka tila k'i kalan a la i yɛrɛ b'a ta k'a da i sen kan k'a kalan ko n bugɔra somɔgɔw ɲɛna o tɛ somɔgɔ samabɔ donc an bɛna essayer ala ye faamuya diinɛ min d'an ma an bɛna dɔɔnin fɔ o la sura min kɛrɛnkɛrɛnna ka di an ma k'an ka dɔɔnin fɔ o la o de ye suratu Duhan ye ni ala sɔnna ma an bɛna o de fɔ sisan suratu Duhan أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حميم والكتاب المبين إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين فيها يفرح كل أمر حكيم أمرا من عندنا إنا كنا مرسلين رحمة من ربك إنه هو السميع العليم رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين لا إله إلا هو يحيي ويميت ربكم ورب آبائكم الأولين بل هم في شك يلعبون فارتقب يوم تأتي السماء بدخان مبين يغشى الناس هذا عذاب أليم ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون أنا لهم ذكرى وقد جاءهم رسول مبين ثم تولوا عنه وقالوا معلم مجنون إنا كاشف العذاب قليلا إنكم عائدون يوم نبطش البطشة الكبرى إنا منتقمون ولقد فتنا قبلهم قوم فرعون وجاءهم رسول كريم أن أدعوا إلي عباد الله إني لكم رسول أمين صدق الله العظيم محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم an bɛ foli ni tanu kɛ aw bɛɛ lajɛlen mɔgɔ mɔgɔ se yɛrɛ se kɛnɛ in kan an bɛ a bɛɛ lajɛlen fo an bɛ foli daminɛ an karamɔgɔ la n'o ye an ka sababu ɲuman ye n'o ye Aseyidi Cheikh Usmane Madani Haidara ye ansaru bɛ baara la a bɛɛ ye ale ka hakilila ɲumanw de ye o la an bɛ foli k'a ye a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ka foli ɲɛsin Cheikh Umar Tijani Haidara ma ale mun ye a ka baara bila ka na kɛnɛ in bonya an b'a fɔ k'a ɲini ala fɛ ala ka sini ni kɛnɛya di a ma ala ka labanko ɲuman d'a ma a fa danna yɔrɔ min ala k'a tɛmɛ yen kan ala k'a to an jigiya la o kɔfɛ an bɛ foli kɛ an ka invitew bɛɛ lajɛlen cɛkɔrɔba minnu ye kɛnɛ sɔrɔ ani alimami minnu bɛ kɛnɛ kan yan Ɲarela ani Janginɛbugu an bɛ foli k'u bɛɛ lajɛlen ka foli kɛ Ansarudine comité de Janginɛbugu ani Ɲarelakaw ka foli k'u olu min ye kɛnɛ in labɛn o kɔfɛ an bɛ foli kɛ kɛnɛ in yɛrɛ sigibagaw ye kɛnɛ sigi sababu n'o ye an balimamuso ye Nantɛnɛn Jalo n'o welema ma ale de ye kuranɛ kalan k'a ban réseaux sociaux kan an b'a fo k'a karamɔgɔw fo o ni groupe mɔgɔ bɛɛ lajɛlen mɔgɔ mɔgɔ b'u ka groupe kan k'a bɛɛ lajɛlen fo o la an b'aw fo o la k'a ɲini ala fɛ aw ye baara ɲuman min kɛ ala ka kɛ arijinɛ sara ye mɔgɔ mɔgɔ se kɛnɛ in sɔrɔ an b'a ɲini ala fɛ ala ka kuranɛ bonya kama ala ka an ka diɲɛ hamiw dilan ala ka an ka lahara taw dilan ala ka kira Muhamadu kanu kosɔn sɔli ala rasuli an balimamuso Filatɛnɛ Jalo ale yɛrɛ sɔrɔla ka bɔ ka kuranɛ dafa an ka ɲɛmada o sɔrɔlenw fɛnɛ fɛ sallallahu alaihi wasallam a somɔgɔw n'a jɛɲɔgɔn ɲumanw ani mɔgɔ mɔgɔ b'i sen da ɲɔgɔn la fo ka se diɲɛ laban dɔw ma k'a ɲini ala fɛ aw ni anw k'a bɛɛ lajɛlen ye jamakulu la o tɛmɛlen kɔ an bɛ foli di an ka sababu ɲuman ma n'o ye Cheikh Usmane Madani Haidara ye ka duwawu k'a ye ka duwawu ɲini a fɛ labanko ɲuman ala k'o di a n'a ma
n'o bɔra ye an bɛ foli di an yɛrɛ karamɔgɔ ma n'o ye Sherif Tijani Aidara ye ale min sɔnna ka an ka kɛnɛ masaya ka denfaya ta ka tila ka wuli a degunnen ni ciw ka ca k'a ka ciw bila ka na i sigi nin kɛnɛ in kan an bɛ dugawu k'a ye ka dugawu ɲini a fɛ yarabi labanko ɲuman Ala k'o di an n'a ma o tɛmɛlen kɔ n bɛ yɛrɛ karamɔgɔ fo n'o ye Dawusu Sulemani Ture ale de kɛra kalan in sinsinbaga ye komi kumaw fɔra ka ban an tɛna segin olu kan tuguni donc Ala sɔnna kuranɛ jigi Ala y'o nɔgɔya an ye donc an bɛ n'o de kalanni daminɛ sisan ni Ala ka jɛ ye. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wataku yawman turja'una fihi ila Allahi summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamuna. Ya ayyuhallazina amanu iza tadayantum bidainin ila ajalin musamma faktubuhu wal yaktub bainakum katibun bil adli wala ya'ba katibun an yaktuba kama alamahu lahu falyaktub wal yumlil ladzi alayhi alhaqu waliyattaqillaha rabbahu wala yabkas minhu shay'a fa in kana lazi alayhi alhaqu safiha aw da'ifa aw la yastati'u an yumilla falyumlil waliyuhu bil adli wastashhidu shahidaini min rijalikum fa in lam yakuna rajulaini farajulun wa imra'atani mimman tardawna min ashuhada'i an tadila ihda'uma fatuzakira ihda'umal ukra wala ya'ba shuhada'u إذا ما دعوا ولا تسأموا أن تكتبوه صغيرا أو كبيرا إلى أجله ذلكم أقسط عند الله وأقوم لشهادته وأدنى ألا ترتابوا إلى أن تكون تجارة هادرة تديرونها بينكم فليس عليكم جناح ألا تكتبوها وأشهدوا إذا تبايعتم ولا يدار كاتب ولا شهيد وإن تفعلوا فإنه فسوق بكم واتقوا الله ويوليكم الله والله بكل شيء عليم. وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة فإن أمن بعضكم بعضا فليؤدي الذي أؤتمن أمانته وليتق الله ربه ولا تكتموا شهادة ومن يكتمها فإنه آثم قلبه والله بما تعملون عليم. لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبهم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن رسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها
لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين صدق الله العظيم. Karamogo Esteyid Sherif Ahmed Tidiane Haidara ale kelen ka kene noroya ale sorola ka bo ka walanwalali ke jamaye Qur'ane nafa min bala ani fisamantiya min bala ada sero chama ma nene aw anga je anga nyemada azlan wa abada الذي يسر القرآن للذكر فهل من مذكر والصلاة والسلام على من لا نبي بعده القائل خيركم من تعلم القرآن وعلمه وعلى آل بيته الطاهرين الطيبين وصحابته غر الميامين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. مستحل ذكري قائلا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سلام الله عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات. أنبي علفو على بركة على مي أتا قرآن النغويا مغوية منو مغو جرا أنينيني أنيدون ني على يركوتي ولقد يسرنا القرآن للذكر ني قرآن النغويا ka hakili jigi fenye ka dinga joma ni minu mago bala ne ala ya noya ka di uma ambi kishin ne manyine afya ko ka kira baka no kira Muhammad sallallahu ta'ala alayhi wa sallam kira mingo aka kuma kana ako mogo la so herama minu kafsa mogo tawye ko de mogo minu nye qur'ana kala ka do ka klaka u nyono na dunya la ambi kishin nema nyini o ka jidi asomo sanu monka ani kira ka sahaba nyumonka ani mo nyuma minu farala u ka ni nyuma gay fo ka se jawli ma ya rabbi alaka nene awiya ula amin o tamelen ko ka befo ni kana bayinka ne alislamiya ka foli no de alaka kishike nene aw bala jelenka alaka da habu glam alaka sabo dama labango nyuma be ala bolo alako no wayani alaka o wasa jamana degum minnu b'a kɔnɔ ala de y'a wulibaga ye rabbi ala ka wuli ala ka tɔɔrɔ ko bɛɛ bɔ a kɔnɔ ala ko k'a ka ala ya kama ni ala kɛra hɔrɔma ye sɔlla muhammadin wa alihi o la bi wulada in na a nisɔndiyalen don an bɛ kɛnɛba de kan ni o ye kuranɛ ka kɛnɛ ye o de ye kɛnɛw la belebeleba ye o de ye kɛnɛw la sɔkɔrɔtalen ye ni a jigikun ye ka di alakira ma kana di mantonw bɛɛ lajɛlen ma ni fɛn de ye fɛn min ni silamɛ bɛɛ lajɛlen kan ka dɔnniyali sɔrɔ a la fɛn de don silamɛ bɛɛ lajɛlen kan ka cɛsiri sɔrɔ ka jija sɔrɔ sabu n ye aya min fɔ o de la mɔgɔ caman bɛ yen u b'a ye k'a fɔ ni ne ye kuranɛ ko daminɛ n bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ a la wa e bɛ ɲɛ sɔrɔ sabu ala ko ten ko ne ye kuranɛ nɔgɔya ne ye a nɔgɔya ne ni e bɛ da la k'a fɔ o ye tiɲɛ ye sabu kuma dɔ la min ka kalan bɛ min ta ɲɛ ne ne ka kalan bɛ e ta ɲɛ kuma dɔ la n bɛ se ka fɛn dɔw sigi ɲɔgɔn kan e bɛ dɛsɛ ka min faamu i sago la ni n ka dɔnni b'i ta ɲɛfɛ mais mɔgɔw ni ala tɛ juge o hakɛ la o kɔrɔ ni ala kun k'a bɛ kuranɛ gɛlɛya de ka tɛmɛ an ka faamu bɛɛ kan an tun tɛ faamu sɔrɔ a la nka a y'a bɛn an ka faamu de ma an ka kodɔn de ma ka di an ma o kɔrɔ mun de bɛ an jɛ ka wuli k'an ɲɛsin a ɲɛ dɔn ma parce que a tɛ sɔrɔ ten k'i sigilen to n k'a dɔnni sɔrɔ la mɛ n'i y'a ɲɛɲini dɔrɔn ala ko n y'a nɔgɔya bɛɛ ye jɔnni mago b'a la ko ye nin nama de ye nin ye kuranɛ aya de ye o de la an caman bɛ yen
an ka diɲɛlatigɛ avancement bɛ sɔrɔ fɛn minnu fɛ an y'o ɲɛɲini k'o ɲɛw sɔrɔ san caman an y'o kɛ o la i b'i den don école la don min a b'a daminɛ primaire na ka taa ka bɔ premier cycle la ka taa second cycle la ka bɔ o la ka taa lycée kɛ ka bac sɔrɔ ka université kɛ ka kalanbaw kɛ e o bɛɛ laban ye depuis a t'a nafa dɔn fo a yɛrɛ taara nafa dɔn a kɔnɔ a ka cɛsiri bila a yɛrɛ kan ko dɔnni ye nafa ye sabu a bɛ sini dilan i ye nka sini jumɛn sini min n'i b'a kɔnɔ yanni waati cɛ a b'o de dilan nka tuma dɔ la sini min bɛ yen n'o ye badabada ye dɔnni jumɛn bɛ n se o ma an bɛɛ y'o bila kɔfɛ an ka magomaya la an ma ɲɛsin a ma o ye jumɛn ye an filɛ kɛnɛ min kan alikuranɛ dɔnni ala ko ten kira ko ten de ko mɔgɔw lasɔn hɛrɛma ye mɔgɔ ye mɔgɔ min ye o dɔn ka mɔgɔw dɔnniya la o la nin ye fɛnba de ye nin ye fɛnba ye an bɛ fila tɛnɛ jalo fo a n'a tɔw u ka cɛsiri la a n'u ka jija la u ka cɛsiri la a n'u ka jija la k'i ka waati ta k'a fɔ n ka ala ta ɲɛɲini o tɛ mɔgɔ caman bolo dɛ k'a fɔ n ka n ka waati ta ka ala ko ɲɛɲini ka n jija ka n cɛsiri a bɔra an fɛ yan a y'o de fɔ a ko ale ma foyi kɛ arabukalan na kɔni ye tubabukalan dɔ kɛ nka bi ni sababu ɲuman ye n'o ye Ture ye u ka ɲɔgɔn dɔn sira kan a ye kuranɛ kala bolo réseau kan fo ka se k'a bɛɛ jigi nin ye fɛnba dɔ ye Fatɔma y'o de fɔ a ka kuma na mɔgɔ minnu sigilen bɛ tubabu jamanaw kan u ka waatiw a damadɔlen don nka o bɛɛ kan k'i cɛsiri ka se ka kuranɛ kalan fo k'a jigi nin ye jija ni cɛsiriba ye o la ni anw mɔgɔ minnu peut-être anw min bɛ yan a ka ca la an ka waatiw fɛrɛlen don n'u taw ye n'i ye nin ɲɔgɔn dɔ ye nin ye kalan dɔ ye ne ni e yɛrɛ bolo nin ye leçon dɔ ye ne ni e yɛrɛ bolo mais hadamaden yɛrɛ mago bɛ fɛn min na ka caya k'a sɛbɛ bɛ o ma a ka ca la a bɛ ɲɛ sɔrɔ o la mɔgɔ sɛbɛ bɛ fɛn min ma nka tuma dɔ la n'an bɛ y'an ka waati occupé an mago t'a la kuranɛ dɔnni tɛ taa da e sigilen kunna ye da i b'i ɲɛsin a ma de nin ye fɛnba ye an nisɔndiyara o de la a fɔra nin kɛnɛ in a sigi an kun tɛ fɛ a ka kɛ an kɔ fiyewu ni ko yɛrɛ kɛ cogo ye sabu nin ye fɛn de ye courage kan ka don bɛɛ la fɛn min na k'a ɲɛɲini sabu kira bɛ fatu waati min ni o y'a ɲininka Muhamadu n'i bɔra an bolo i bɛ taa ka mun to an bolo a ye fɛn fɔlɔ min fɔ an filɛ o de ka kɛnɛ kan riwayaw ka ca nka riwaya bɛɛ a fɔlɔla min na o de ye kuranɛ ye a ko n bɛ taa ka fɛn min to aw bolo a ko kuranɛ don riwaya dɔ la inni tariku fikum asakalan n bɛ taa ka fɛn girinma fila to aw bolo ala ka kuranɛ riwaya dɔ la ani ne Muhamadu somɔgɔw nka mago bɛ kelen min na yan o de ye kuranɛ ye a ko n bɛ taa ka o de to aw bolo ni a sɔgɔra ninnu na n'a ye ninnu de minɛ a tɛ fili n'an y'a minɛ an tɛ fili a ta k'a lajɛ e y'a minɛbaga dɔ ye wa ɲininkali ye nin de ye sa i b'i yɛrɛ lajɛ yala kira ko ni min bɛ an bolo an tɛ fili e ye joli ɲɛ ɲini a la a ka ca la minnu bɛ durusi senfɛ fatiya kulu walaw a banna o dɔw ka seli sura bɛɛ o tɛ foyi dɔn a la o kɔfɛ nka k'a fɔ an k'a ɲɛɲini o mago t'o la fɛnɛ o de la an kan ka fɛn dɔ ta k'a lajɛ an caman bɛ yen mɔgɔ bɛ fɛn min na i ji kan ka ja o la i cɛ kan ka siri o la anw bɛ fɛn min na o de ye silamɛya diinɛ ye o la silamɛya diinɛ fana ti ɲɛ fɛn min kɔ an cɛ kan ka siri o la o la fɛn fɔlɔ dɔnni o de ye kuranɛ ye an kan ka ɲɛsin o de ma an kan ka kuranɛ kala an seko damayira la k'a ɲɛɲini wa n'an wulila k'an jɔ an b'a ɲɛ sɔrɔ o misali suruman filɛ nin ye min ko ma foyi k'a la n ka denmisɛnya kɔnɔ nka bi n ye n ka waati ta
ka se ka n jija fo ka kuranɛ jigi a bɔra ka démonstration kɛ bɛɛ ɲɛna sisan n'o ye bakara ye a ye a kala a y'a labanw a bɔra k'o de kala sisan n'a fɔra min ma foyi kalan k'o de nana se ka nin kɛ bi o ma kɛ ni cɛsiri tɛ an b'a yɛrɛ fo a ka cɛsiri la k'a barikada ka tila k'a ka karamɔgɔ fo a ye cɛsiriba kɛ kalanden cɛ mana siri ka nin baaraba in kɛ mɔgɔ min fana sera k'a ka waati ta ka nin d'a ma o fana bi fo alhamdulillah kira ko tɛ al alim wal mutaallim sharikani fil ajr mɔgɔ min ni a ye dɔnniyali kɛ min y'a ladɔnniya ale mana nafa o nafa kɛ n'a ka dɔnni ye min y'a ladɔnniya ko o bɛ a baraji ɲɔgɔn dafalen sɔrɔ ala k'o k'an n'a ye o la waati cogoya kama an b'a surunya ka bɛɛ lajɛlen fo an bɛ quartier min na an bɛ a dugu an b'a maabaw fo ni o ye dugutigi ye Ɲarela ani ka fara imamuw kan ani ka fara u ka maaba fɛn fɛn nana nin kɛnɛ bonya an b'u bɛɛ fo k'u bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn k'a fɔ kuranɛ dɔnniya ala k'a nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ala ka an bɛɛ lajɛlen sabati ala ka hamu nɔgɔya laban ko ɲuman bɛ ala bolo ala k'o d'an bɛɛ lajɛlen ma ala k'o k'a ka alaya kama ni ala kira hɔrɔma ye sɔlila Muhammad wa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. An karamɔgɔ Seyid Sherif Ahmed Tidiane Haidara ka laseliw kɔfɛ an sɔrɔla ka kuma galamani tɛngu mɔgɔ minnu yɛrɛ sen sera kɛnɛ in kan u ka seereyakanw ani u ka nisɔndiyakanw an ka ɲɛmada o sɔrɔlenw fɛ. Alhamdulillah n bɛ silamɛya fo fɔlɔ yanni ka foli kɛ n bɛ foli kɛ an kɔrɔ n'o y'a wolofa yɛrɛ n'o ye kɔrɔ Wɔje ye a foto filɛ nin ye dɔ ye an kɔni kunna wolola bi parce que cɛkɔrɔba nin de fɛn o fɛn bɛ yan a bɛɛ kɛra dugawudenw ye i y'a faamuya adamaden ni fatula ka ko t'i la olu ka silamɛya sira ta o ye kunnaja de ye donc an denmuso ne Nanzana Jalo ne ko ne b'a fo a ye sira min ta ne ye hali bi o sa ala ka kɛ misali silamɛtɔ bɛɛ lajɛlen ma an minnu tɛ saman dɔ fana an b'a ɲini fana bɛɛ ka ɲɔgɔnsi kɛ wallahi foyi tɛ silamɛya bɔ ne tɛna kuma sɔn kɛ n b'o foli kɛ a n'a karamɔgɔ ka foli kɛrɛnkɛrɛnya la Aidara n'o ye jinɛ kɔrɔtaba ye ala k'o mɛn kɔrɔ ala ka sini kɛnɛ d'a ma a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ala kana sara bɛɛ lajɛlen kɛ alijinɛ ye ala kira kanu kosɔn sallallahu alaihi wasallam. O tɛmɛlen kɔfɛ an sɔrɔla ka se kotigi yɛrɛ ma n'o de ye Filatɛnɛ Jalo ko n yɛrɛ hakilina bɔra ale min na ale fana bɔra ka ɲɛfɔli kɛ jama ye an ka ɲɛmada o sɔrɔlenw fana fɛ. Bi ne nisɔndiyalenba de don ka d'a kan ne yɛrɛ denmisɛnninama ma kalan kɛ mais ala sɔnna an nana ni karamɔgɔ nana ɲɔgɔn dɔn Sherif Usmane Madani Haidara sababu la internet kan donc an ye kalan daminɛ WhatsApp kan dɔɔni dɔɔni fo ka na n tila la an ye san 2 ɲɔgɔn de kɛ pour que ka kuranɛ jigin donc nisɔndiyaba de bɛ ne la mais nisɔndiya tɔ bɛ bonya donc an balimamuso n'an balimakɛw n'u sera ka ni misaliya ta k'a lajɛ k'a fɔ ko ko mɔgɔ tɛ kɔrɔ kalama donc k'a fɔ ko temps tɛ n bolo i yɛrɛ de bɛ temps créer donc surtout a bɛ kalan WhatsApp kan wagati min ma n'i diya e de b'i ka kalan kɛ karamɔgɔ kan b'i kun ayi komi karamɔgɔ yɛrɛ de b'i poche kɔnɔ ka yaala n'a ye ka d'a kan n'i taara kalan kɛyɔrɔ la a kuma dɔ la yanni ka se so kalan bɛ b'i kɔnɔ f'i ka dɔ wɛrɛ ma kɔnɔ mais ni karamɔgɔ ye kalan bila i kun vocal bila i kun donc ne ɲinɛra a kɔ i b'i ka vocal lamɛn i bɛ segin ka ayiwa i ka kalan kɛ yanni ka turu wɛrɛ se o don bɛɛ i b'i ka kalan bila ka t'i di karamɔgɔ ma a bɛ kura wɛrɛ d'i ma donc ne hakili la nɔgɔya tɛ tɛmɛ nin kan quoi fo ni mɔgɔ min yɛrɛ tɛ fɛ ka kalan. Alhamdulillah tiɲɛ yɛrɛ la ne nisɔndiyara kosɛbɛ kosɛbɛ bɛɛ lajɛlen de bɔra minnu sen sera yan minnu yɛrɛ fana sen ma se yan kalanden bɛɛ lajɛlen jamana 15 diɲɛ fan 14 fɛ m'u bɛɛ lajɛlen fo ka diinɛ kalanso mɔgɔw yɛrɛ fana fo m'a dɔn u ma se ka se yan u dusukunw bɛ yan nɔ donc an b'an ka Sherifukɛ yɛrɛ fo vraiment ale min jija k'a ka wagati koron ka tila ka na bɔ an ye ka na sen ta bɔ a kɔnɔkɔrɔ ka na yan an b'a fo ka Bangoni comité mɔgɔw fo u caman ba nana ka Ɲarelakaw fo k'an balimaw fo n fanibaw k'an ka dugulamɔgɔ bɛɛ fo mɔgɔ fɛn fɛn sera yan nisɔndiyara kojugu nin bɛɛ bɛ kuranɛ ka sankɔrɔta de fɔ n b'a dɔn mɔgɔ fɛn fɛn nana nin yɔrɔ in na i bɛ taa ni faamuya kura de ye n'o ye ka kalan kɛ WhatsApp kan ka kalan kɛ réseaux sociaux sanfɛ. Wa an y'an ka baara kuncɛ ni kuma galamani tɛnguli ye an karamɔgɔ al ustaz Dawu Suleiman Ture ale min de ye Filatɛnɛ Jalo kalan WhatsApp sanfɛ. N'ale ye muso lakalana ye wa bibi in na a kɛlen don ka jɛkulu sigi WhatsApp sanfɛ n'a bɛ mɔgɔ caman de kalan na diɲɛ fan 14 fɛ jamana caman na mɔgɔ minnu yɛrɛ ma deli ka kalan kɛ fiyewu
abi olu bela de kala kalan kuranɛ na wa fila tɛnɛn jalo de kɛra ka kalanden fɔlɔ ye min ye kuranɛ jigi. Alhamdulillah summa alhamdulillah an bɛ ala fo ka ala barikada ni ka ala wale ɲuman dɔn ka sɔli a ka kɛraba Muhamadu kan. O kɔfɛ an bɛ dugawu ɲini k'an karamɔgɔ ye ni ka hakɛto ɲini kɛ a fɛ sabu an filɛ jɔyɔrɔ min na nin ye an bɛ karamɔgɔ ka jɔyɔrɔ la a n'a ka kabako o la an bɛna kuma ni ale nɛle ni ala ka jɛn ye o la baara min b'an bolo ka kalan kɛ WhatsApp kan a sababu bɔra Sharifu le la fo ka taa se karamɔgɔ Haidara ma donc o la ala sɔnna ne bɛ mɔgɔw kalan WhatsApp le sanfɛ mɔgɔ min kabini ala y'i dan i ma deli ka kalan kɛ i si bɛɛ kɔnɔ depuis wolola fo ka na se i si san 30 san 40 ma i tɛ hali a yɛrɛ lɔn kuranɛ kɔrɔ kuma tɛ ba ma wala olu le kalali ka nɔgɔn ne ma o la n bɛ kalan kalo 2 kɔnɔ kalo 3 kɔnɔ i bɛ kuranɛ kalan ka jigin ni ala ka jɛn ye n bɛ se k'i kalan ka ban kolo la kalo 3 kɔnɔ n'i cɛsirila o la san 3 kɔnɔ i bɛ kuranɛ jigin ni courage b'i la bon alhamdulillah n yɛrɛ bɛ n ka baara ye muso kalan de ye ne bɛ Ansar musow le kalan bon n mɛnna o la mais n ye WhatsApp kalan daminɛ a san 3 le bɛ nin ye muso nin yɛrɛ ye kuranɛ jigin a san 3 ne kɔnɔ ni ala ka jɛn ye o la nisɔndiya min bɛ ne bolo dɔrɔn ne bɛ ala le fo ka ala barikada nisɔndiya min bɛ ne la k'a fɔ ne yɛrɛ ala sɔnna ko karamɔgɔ sera k'a lɔn vraiment ko a nana ni laɲini min ye diɲɛ kɔnɔ an sera ka a dɛmɛ a ka baara la an ma foyi kɛ quoi mais an sera ka fitinin dɔ bɔ dɔrɔn fo Sharifu bɛna sigi an ka kɛnɛ kan vraiment an ma dan yɛrɛ le sɔrɔ o la o nisɔndiya yɛrɛ le ma tɔ to n na quoi sinon ka mɔgɔw kalan kuranɛ na o tɛ kabako ye ne bolo sabu ne yɛrɛ b'a kɛra n na kolɔn tɛ n na kalan tɛ n ka faamu tɛ karamɔgɔ ni Sharifu kabako don donc n bɛ se ka min fɔ a la nisɔndiya la o le ye nin ye. Alhamdulillahi rabbil alamin an balima Shirifila TV lagɛbagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an ka foli n'an ka wale ɲuman dɔn bɛ aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye f'aw ka sigidaw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la wajuru kɛnɛ tɛ tɛmɛ aw minnu kan nin kun ye anw ye ɲarelakaw fɛ yen nɔ kuranɛ jigin kɛnɛ kan fila tɛnɛn jalo n'ale ye Ansar ye min sigiyɔrɔ bɛlen don Holandikaw fɛ yen nɔ ale ka kuranɛ jigin kɛnɛ kan an b'a ɲini ala fɛ ala ka dɔnni nafaman di ani silamɛ bɛɛ lajɛlen ma ni ne kun ye anw ka bi sɔrɔlenw ye aw k'an bɛɛ sigida wɛrɛ shukran lakum wa dumtum bi khair. Tinya wilila hangalondi zega tieme tinya wilila fala ka chideme Zega tinya tinya wilila tinya wilila na mara shikolo mawe tinya wilila saraga jugu bomori tinya wilila nego tinya wilila dabali jugu kemori